Cakɛda mun sigilen bɛ adamaden tɔgɔ la kunnafoniya lakanali kama Mali la n'a bɛ f'a ma ko autorité de protection des données à caractère personnel APDP. U kɛlen don ka wulikajɔba daminɛ Bamakɔ suguba kɔnɔ. Wulikajɔ in laɲini ye jumɛn ye? Ka ɲɛfɔli kɛ, ka fɛsɛfɛsɛli kɛ ani ka suguba kɔnɔ mɔgɔw dɛmɛ ka formalité déclarative ka se ka o musaka sara ka sɔn ka wuli ka bɔ u sigiyɔrɔ la. Formalité déclarative bɛ se ka ta vidéo surveillance kan, a bɛ se ka ta gestion clientèle kan, a bɛ se ka ta gestion de la paix kan, o n'a ɲɔgɔnna caman. Missionnaire ninnu u labɛnnen don APDP gilet la ka APDP bati d'u ma ka tila ka ordre de mission officielle dilan ka d'u ma. Formalité déclarative ninnu a musaka bɛɛ lajɛlen bɛ se ka sara trésor paye fɛ. Trésor paye ye falandɛrɛ dayɛlɛlen ye jamana ɲɛmaaw fɛ walasa jamana kɔnɔdenw bɛ se k'u ka redevance bɛɛ lajɛlen sara ka sɔrɔ u ma wuli ka bɔ u sigiyɔrɔ la. Trésor paye bɛ labaara i ka téléphone ou bien ordinateur fɛ. O musaka ninnu saralen a jagoyalen don APDP agent kan u ka reçu d'i ma, reçu min sanfɛ i b'a ye i ye musaka min bɔ i y'a bɔ kun min na QR code dɔ b'a la i bɛ se k'o scanner walasa ka a sɛbɛntiya k'a fɔ k'i ka sarali ɲɛna. APDP b'a da jamana kɔnɔdenw tulo kan k'u ka agent minnu bɛ terrain kan u labɛnnen don ni gilet ye ka tila ka APDP badge d'u ma ani APDP ordre de mission officielle. Nin wulikajɔ in fɛ APDP bɛ k'a ka service gɛrɛ jamana kɔnɔdenw na walasa adamaden tɔgɔ la kunnafoniya lakanali bɛ don ba la an ka jamana kɔnɔ. Filɛbaw ni an lamɛnbaaw k'aw bɛɛ lajɛlen fo k'aw bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn. Bi ye sibiri ye min ye mars kalo ale tile 7 ye bi ye san 2026 sunkalo an bɛ ale tile 18 na bi ka bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn. Kiiri bunakun ka sɔrɔdasi minnu bɛ yen n'a fɔra k'olu gɛnna ka bɔ sɔrɔdasiya la Cour suprême ale y'i dantigɛ o ko la an na don o kɔnɔ. CNDH ɲɛmaakɔrɔ n'o o ye ordre des mercenaires ka ɲɛmaa ye ko ale fana minɛna ka bila kaso la min ye an ka jamana kɔnɔna na jamanakuntigi n'o ye général d'armée Assimi ye BCEAO o gouverneur ba n'o ye Kwasi Buru ye ale y'o bisimila musakatɔw bɛ cogo min na CEDEAO jamanaw kɔnɔna na a nana ka na dantigɛli kɛ ani san wɛrɛ ta baara bɛna kɛ cogo min seko ni dɔnko ale ni kalanko o dorogolen ɲɔgɔn na an n'an da don la fala ye min ye farikolo ɲɛnajɛ ye fédération malienne de football maa kelen dɔrɔn de bɛna kɛ candidat ye han o kelen fana baara min bɛna kɛ an y'a fɔ cogo min na an lamɛnbaaw ye an na dɔ fɔ a la bi u bɛ se ka faamuyali kɛ a ko la cogo min na nin y'an ka kuma la kumaba ye sɔɔni sisan an b'a kun cɛ ni min ye bi o ye Segu ale ye baara min kɛ biennale hukumu kɔnɔna na ka kɛ ni a ka su ye an bɛna o ja fana yira o la fanba la kosɛbɛ sabula ale ka jan bi kosɛbɛ fala ye ale olu bɛɛ lajɛlen labɛn ka ban. Fala ye du ani muso ani den o tɔgɔla minisiri so ma ko ni ala sɔnna a ma sini n'o ye 8 mars ye mars kalo tile 8 u bɛna taa muso tɔgɔla don baara ɲɛnamaya Baɲangarakaw fɛ yen Fala ye baara in nin bɛna kɛ siɲɛ 32 ye jɛrɛ in a bɛna kɛ sababu ye sa min ye Jɛnɛba Sanɔgɔ ye n'ale bɛ Jaralakaw ka sigi la n'ale ye minisiri ye a n'a ka baarakɛlaw ni muso jɛkulu bɛɛ lajɛlen ka taa ɲɔgɔn sɔrɔ Baɲangarakaw fɛ yen zen ta cɛsiri ni timinanja ni wulikajɔ baara bɛna tali kɛ o la musolakaw yɛrɛ bɛ se k'u jɔyɔrɔ minɛ sa ka jo sariyaw labato kiiri ka se ka nɔgɔn b'o la ka se k'u yɛrɛ nafa baara bɛna taa tali kɛ o la ni ala sɔnna a ma min ye minisiri yɛrɛ ye a ko musow bɛ fɛn o fɛn kɛ an ka jamana kɔnɔ laadalako la u n'aw da don olu la musolakaw yɛrɛ fana u jɔyɔrɔ bɛ ka bon min ye baloko ta na sira fɛ fana fɛɛrɛ minnu kan ka sigi sen kan marabolo bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na togodaw kɔnɔna na ani sigidaw kɔnɔna na musolakaw bɛ se ka baara minnu kɛ a y'a yira sa k'u ka baara bɛna tali k'o la min ye gɛlɛya min bɛ musow ka kuma tɛ Baɲangara mara la Fala ye Baɲangara yɛrɛ sugandik'u ye u ka se ka na ɲɛfɔli kɛ jamana bɛ se ka fɛɛrɛ min sɔrɔ boloma yɛlɛma la ka di u ma musow ka minisiri ko sa ko nin zen ta u tɛna don maa ni kuma cɛ fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen bɛ se ka sɔrɔ musow yɛrɛ ka jate la ani yiriwaliko ta na sira fɛ min ye Jɛnɛba Sanɔgɔ ye a ko o baara bɛna taa kɛ
baara in kɛnɛ kan fana muso jɛkulu bɛna kuma maa minnu ye degun sɔrɔ ka kɛ ni waati yɛlɛma kɔlɔlɔw ye n'olu bɛ bayɛlɛmaliw kɛ ka taa fara muso tɔn bɛɛ lajɛlen kan k'olu bɛɛ lajɛlen bɛna wele kɛnɛ in ale kan yaasa bɛɛ lajɛlen ka se ka ɲɛfɔli kɛ musolakaw kɔni ka kɛnɛ fala ye sini don a bɛ kɛ bayangarakaw fɛ yen san ko ta kɛra Kucala dɛ mun n'o b'u pan kunna de a b'a pan Segu kunna ka taa ninnu bɛɛ nɔfɛ a dun tɛ se ka tɛmɛ n'a ma tɛmɛ Segu fɛ a segintɔ fana a b'a jɔ yen o diyagoya ye fala ye min ye kiiri tigilamaw ye sanayɛlɛ kiiriso maaw min ye u ka jaabi dɔ bɔra ka bin nin dɔgɔkun in kɔnɔna na jaabi bɛ tali kɛ mun na a bɛ fɔ ma sa ko sɔrɔdasi 11 min n'olu gɛnna ani sous-officier kelen olu ka gɛnni ko ka bɔ sɔrɔdasiw ka daga kan maître Muntaka Tali ale tun ye wulikajɔ kɛ o ko la a nana ye sa k'a fɔ ko kiiri kɔni y'a yira sa k'a fɔ ko u ka gɛnni segi tɛ se ka kɛ o kan o kuru kelen in ale kɔnɔna na ye maître Muntaka Tali ale ni avocat wɛrɛw n'o ye Alifa Abibo Kone ka taa se maître Alassane Diallo ma olu ye wulikajɔ kɛ sa maa minnu tɔgɔla fala ye o ye Amadu Keita ye Sayidu Keita Moro Sidibe Mamadu n'u b'a wele ko Cɛkɔrɔ Jara Baba Dambele Mohamed Ouattara Seku Amadu Fane Magasi Tungara Boubacar Karakojo Alpha Yaya Sangare ale ni jalatigi wɛrɛ min yɛrɛ kun ka gɛnniko kuma kun fɔra sariyatigiw fɛ Sonaldomaw o ye maître Muntaka Tali ye ale ye an ka ministre kɔrɔ ye parti politique ɲɛmaa dɔ fana kun don an ka jamana kɔnɔ min ye Maliki Kulubali ye ale tɛ ko fɔ maa ye sariya ministre a y'o kɛ Alifa Abibu Kone o fana ye Sonaldoma ye ka taa fara Alassane Diallo kan u ye ɲinini de kɛ fala ye section administrative cour suprême kɔnɔna na sa ko maa 11 minnu gɛnnen filɛ nin n'a ma ɲɛ k'u tɛ sɔrɔdasi tuguni k'a ka lajɛ u ka taa bila maa tɔw bɛ bila yɔrɔ min na baara in olu y'a kɔkɔrɔma don ni min ye dɔgɔtɔrɔw ka baara sɛbɛn dɔw ani avocat yɛrɛ ka sɔnna don ni baaraw yaasa maa kofɔlen ninnu n'o y'a sɔrɔ sa k'u kɔni ka sɔrɔdasiya ko bɛɛ lajɛlen banna sa u ka se ka to dɔgɔtɔrɔw ka se ka u ye u ka avocat ɲɛ ka se ka da u ka waati ni waati bɛɛ gɛlɛya foyi kana y'a la u ka bɔ sɔrɔdasiw ka gun kan ka taa n'u ye min ye jamanaden tɔ minnu bɛ yen n'olu tɛ jamanaden ye k'u ka to o gun kan u y'o de laɲini kɛ o la sa cour suprême ale y'i sigi baara bɛ k'ale fɛ yen cogo min na sa a y'a daminɛ ni Alpha Yaya ta ye a ko Alpha Yaya o kun gɛnna décret tun bɛ o la nka min ye laɲini min kɛra ka na se olu ma ye o laɲini dilan cogo ma ɲɛ sabula ɲɛfɔli kelen t'a kɔnɔ min ye daluya gɛrɛngɛrɛ ye k'a jira k'a fɔ ko tribunal min bɛ yen bi n'o bɛ ka nin baara ninnu kɛ ko majɛ dɔ yera a baara la min b'a to cour ka se ka i da don a kuma na o la sa ko min ye avocat ye kuma minnu fɔ fala ye ko kɔni o danganiya t'u bolo ka ɲinini sɛbɛn kɔnɔna na ka ɲɛsin olu ka baarakɛyɔrɔ ma cour y'a jira sa k'a fɔ fan dɔ in fɛ n'o ye maa sɔrɔdasi 11 ye fala ye Amadu Keita n'a tɔw ko olu kɔni ale tɛ se k'i da don o kuma na cogoya si la sabula kiiri min ye a jira k'a fɔ ko a bɛ ka baara kɛ u ka ko kan n'a ye nɔminɛli kɛ n'o ye sɔrɔdasiw ka kiiribulon ye k'o ka baaraw bɛɛ lajɛlen bɛ sen na hali bi min ye sɔrɔdasiw ye n'olu ka ko kɛra fala ye ni nɔminɛli kɛra i ka kiiri ma kɛ tuma min n'o y'a sɔrɔ i bɔra sɔrɔdasiya la i bɛ se ka sigi sen kan o la sa cour suprême y'a jira sa ko min ye sɔrɔdasiw ka kiiribon chambre 4 na ko baara in bɛ sen na yen sɛgɛsɛgɛliw bɛ sen na yaasa ka maa jalakilen ninnu n'o ye sɔrɔdasi ninnu ye k'u ka ko bɛɛ lajɛlen fɛsɛfɛsɛ sɔrɔdasiw ka kiiriko ta nasira fɛ ko nin waati in na a tɛ se ka to kiiriso bolo ale k'i da don a la k'a fɔ k'a bɛ jalatigɛli kɛ k'a ta n'a bila fɔ o ko la k'a sɔrɔ kiiri ma tigɛ ko ni sɛbɛn kɔni banna pewu k'a fɔ ko u ɲangina walima u kɛra cogo min o tɔ olu bɛ se ka kuma o la nka nin waati in kɔni na sariya min bɛ olu bolo olu bɛ baara kɛ ni sariya min cour suprême yɛrɛ sigira ni sariya minnu ye olu kɔni b'a jira olu la sa k'a b'a jira Sonaldomaw la ko olu kɔni u tɛ se k'u da don nin ko in na wa min ye fɛn fila in ye n'o ye k'u labɔ sɔrɔdasiw ka marayɔrɔ la kaso la ka t'u di jamanaden tɔw bɛ mara kaso min kɔnɔna na ko ale tɛ se ka o yamaruya di avocat ka nin ɲinini in senfɛ ko ale a se tɛ ale ye avocat n'o ye maître Muntaka Tali ye ale dusuma kasara nin ko in na kosɛbɛ a ko nin ma diya ale ye min ye cour suprême ye ordonnance min ta nin ye ka nin baara in ta k'a fɔ ko nin ko in kɛra tan cogo la ko ma diya ale ye ko sabula ale bolo bi u ye min fɔ ko sariya ta cogo min bɛ sen na k'o yɛrɛ kɛcogo ma ɲi maanifinw ka hakɛw ka se k'u ye ko ma sigi sen kan Muntaka Tali ko sa ko min ye sariya sunba kura ye min b'an ka jamana kɔnɔ n'o sigira sen kan san 2023
ko ale sinso de ka ka laɲini ninnu kɛ yaasa nin sɔrɔdasi ninnu bɛ se ka bɔ cogo min na nin gɛrɛntɛ in kɔnɔna na wa ko fana ko a ka maaw k'u bɛ ka kuma minnu fɔ fana ka kɛ n'u ka degun ye ko o degun jɛlen don ko bɛɛ lajɛlen b'o kalama nka min ye kiiri tigilamaw ye ale ye sariyatigi ye a tɛna se ka pan siri kunna nka kiiri kɔni ye min fɔ o m'ale kun minɛ o ma diya ale ye sabula sanayɛlɛ kiiriso o de ye cour suprême ye maître Tall ko sa ko min ye kɔlɔlɔ min bɛna bɔ nin ko in na k'o bɛ sɔn ka bonya kosɛbɛ ko sabula ka maaw minɛ ka bɔ k'u bɔra sɔrɔdasiya la k'a sɔrɔ ka t'u to sɔrɔdasiw ka kulu kɔnɔna na sɔrɔdasi minɛli kɔnɔna na k'o fana tɛ sariya ye nka ko min ye se mun bɛ olu ye ani daluya mun b'u bolo n'u ye wulikajɔ ni baara minnu kɛ u na u sinsin o kan fala ye k'o tun ye kiiri in yɛrɛ ɲini min kama i b'o dɔn wa a bɛ fɔ o ma ko référé i bɛ référé kɔrɔ dɔn wa n'i y'a mɛn jugement na ko référé dɔrɔn k'a y'a kɛ bi sɛbɛn bɛ don min a n'a heure jaabi ka bɔ ka d'a ma o de ye référé n'i y'a ye jugement référé mɛn dɔrɔn o y'o de ye ɔhɔ o b'a sɔrɔ a ko ka teli o la maître Muntaka Tall ko u ye ninnu ka kuma mɛn nka se wɛrɛw ni dabali wɛrɛ minnu b'u bolo ka kɛ ni nin jaabi ninnu ye u na se u ma don nataw la tuguni yaasa ni maa kofɔlen ninnu u bɛ se k'u yɛrɛ sɔrɔ cogo min na sɔrɔdasiw ka sɔrɔdasi ɲɛmɔgɔ dɔ bɛ Fala ye n'o ye colonel major Bubakar Mayiga ye laseli ni barosigi dɔ tun bɛ ka kɛ école de maintien de police kɔnɔna na ka kɛ ni nin ko in ye ale ko ni sɔrɔdasi n'i bɛ kiiri bankun ka sɔrɔdasiw ka kiiri bulon bolo Fala ye ko n'i ka sɔrɔdasiya o jɔyɔrɔ minɛ n'i la k'a fɔ k'i tɛ sɔrɔdasi ye k'i gɛnna ka bɔ sɔrɔdasiw ka kulu kɔnɔna na Fala ye ko f'o kiiri kelen de k'i kiiri n'ale tilara i kiiri la tuma min i ka kaso bɛ sɔrɔ ka taa kɛ jamanadenw ka kaso tɔ yɔrɔ la ko nin waati in na k'ale bɛ se ka min fɔ o y'o ye baara in kɛra jɛrɛjɛkulu senfɛ fasodenw ka tɔnjɛkulu ni kunnafonidilaw bɛɛ lajɛlen tun b'a kɛnɛ kan yaasa min ye sɔrɔdasiw ka kiiritigɛso ye a baara kɛcogo n'a taabolo n'a tabiyaw bɛ se ka ɲɛfɔ bɛɛ lajɛlen ɲɛna cogo min na halisa kiiri bunakun kan min ye professeur Alikadiri Jara ye ni ale yɛrɛ tun ye ordre médecin ka ɲɛmaaba ye Fala ye waati kɔsa in na a kun bilala jɛkulu ɲɛmasa jɛkulu min sigilen don faso yɛrɛ kɔnɔna na n'o bɛ jo sariyaw o lafasali kɛ o tun y'a b'o la fana k'a yira k'a fɔ ko a ka ko a nana cogo min na k'a nacogo man ɲi kunungo min ye journal Le Soft ye n'o ye Isaka Tamura ka kunnafonidi gafe ye o y'a yira sa ko min ye professeur ye ko ale kɔni minɛna k'a bilara mandat de dépôt la kɛrɛnkɛrɛnnenya la sigida 4 na ko tribunal de ye a baara kɛ ni ala sɔnna a ma min ye nin ko in ye an n'a ɲɛɲini sabula nominali sɛbɛn ni kun min b'a la olu bɛɛ lajɛlen ma fɛsɛfɛsɛ Le Soft maaw fɛ an bɛ taa Kuluba faama sigiyɔrɔ sisan jamanakuntigi ale ye Jean-Claude Kwasuburu bisimila Jean-Claude Kwasuburu Fala ye min ye BCEAO gouverneur de ye ale ye jamana minnu bɛ yen n'olu bɛ CFA dun anw fanfɛ bolo fɛ yan o wariw o bɛɛ lajɛlen jabala o ye Côte d'Ivoire kaw fɛ yen Abidjan o ɲɛma o de ye Jean-Claude Kwasuburu ye a nana ka na ɲɛfɔli kɛ Asimi ye sɔrɔko ta nasira fɛ san daminɛ in na ka Asimi ka ɲɛfɔli k'a ɲɛna sa ko jamana yɛrɛ sɔrɔ bɛ cogo an ka sɔrɔ bɛ cogo min ani an ka jamana yɛrɛ sera ka wulikajɔ minnu kɛ u y'a yira sa k'a fɔ ko min ye an ka taux d'inflation ye Fala ye n'o ye sɔrɔ ni dugumadaw ni fɛnw jatew kɛlen k'o ye 2 ye k'o ka ɲi kosɛbɛ a y'a fɔ Asimi ɲɛna fana k'a fɔ ko waleya minnu bɛ ka sigi sen kan bi an ka jamana fɛ n'o ye k'an dili don an yɛrɛ la ka se ka wulikajɔw kɛ a y'o fana ɲɛfɔ olu ka bolofara min kan ka tila ka dilan yan Motikaw fɛ yen o baara bɛ cogo min a y'i da don o fana na ka ɲɛfɔli kɛ Kayita o bannen kɔfɛ minisiri min bɛ ji ani kuran kunna n'o ye minisiri kɔrɔ ye Fala ye Bubakar Jane ale ye walanw ta ka di Cɛmɔgɔ Tarawele ma min ye minisiriso kɔnɔna na sa fan 2 bɛɛ lajɛlen u y'a yira sa ko ntɛnɛn n'o ye février kalo tile 16 ye tɛgɛnɔbila kun kɛra nka baara tɔ bɛɛ lajɛlen o nana kun cɛ min ye cɛmɔgɔ ye sa ale yɛrɛ kɔni ye baara ta yan'a ka baara ta min ye Mao ye Mao o fana nana sa u ka se ka baara latɛmɛw kɛ ɲɔgɔn fɛ cogo min na o la sa sɛbɛn fɛn fɛn bɛ yen n'o tun dalen n'o tabali kan ɲɛfɔli bɛ se ka kɛ fɛn fɛn na minisiri 2 ye o bɛɛ lajɛlen baara kɛ o yɛrɛ 2 ka sɔrɔ k'a fɔ sa procès verbal k'o ɲɛfɔ a kɔni sinsin minnu kan o ye minisiri yɛrɛ ka cabinet maaw ye secrétaire maaw ale ni DFM ka ɲɛfɔli k'o la kosɛbɛ min ye Tarawele ni Jane ye u bɛɛ lajɛlen kɔni bɛnna min kan sa o ye k'a fɔ minisiriso taara dabolo min na bi baaraba minnu bɛ yen olu na sinsin cɛmɔgɔ ko ale kɔni bɛna nin sinsin min kan o ye ka wulikajɔ kɛ joona baarakɛla minnu bɛ yen ka olu magɛn baara bɛ se ka taa ba la cogo min na SOMAGEP ale ni EDM kɔnɔna na Fala ye ko don nataw la k'a bɛna taa kɛnɛw kan nka a taara SOMAGEP a taara o lajɛ ka ban a tɔ tora énergie du Mali ye yaasa baara minnu kan ka k'o kɔnɔna na ka se k'olu sigi sen kelen kan
kuma tɛ funteni min natɔ filɛ nin ye o kunbɛli baara bɛ ka kɛ cogo min na minisiri kura n'o ye cɛmɔgɔ ye a y'a yira fana k'a fɔ ko min ye baarakɛlaw ye u ka dɔ fara cɛsiri ni timinandiya ka faso baara la yaasa maaninfin minnu bɛ yen bi olu bɛ se ka nafa sɔrɔ cogo min cɛmɔgɔ yɛrɛ Falaye a nali ni sisan cɛ a ye fɛɛrɛ kura dɔ sigi yaasa an ka jiko bɛ se ka don bɛrɛ la cogo min na n'o tɛ a tɛ bugukaw ji t'olu bolo dɛ lakanabaliya Mali ni Niger ni ɲɔgɔn cɛ a yirala sa k'a fɔ ko min ye Togel jelikaw fɛ yen bingalikɛlaw u ye mɔbili dɔw lajɔ o sira in kan ye Falaye mɔbili minnu lajɔra sa sɔrɔdasiw kɔni nana mugukan kɔni cayara kosɛbɛ kɛnɛ in kan yen nin waati in na ko armée kɔni kɛlen don ka yɔrɔ in bɛɛ lajɛlen minɛ Niger ni Mali taw ka wuli ka jɔ kɛ yaasa lakana bɛ se ka na cogo min maa caman y'a yira sa k'a fɔ ko dugudenw kɔni caman kɔni ka kari kun jɔra min ye Mali ale ni Niger ni ɲɔgɔn cɛ kimɛliw bɛ ka kɛ ni Ala sɔnna a ma o na da maaw tulo kan an bɛ t'o kɔnɔna Falaye Salenkura Kuluju n'o ye Sugunikura ye jɛkulu min bɛ yen n'o ye yɛrɛdɔn ye Umar Traoré ale kɔni bɔra sa k'i yɛrɛ jɛya yɛrɛ jɛya in bɛ tali kɛ mun na waleya minnu bɛ Sugunikura la bi ni kuma caman bɛ ka fɔ a la plaque-tours b'o la dɛmɛ minnu dir'u ma olu dicogo fo ka taa se sugu yɛrɛ tɔnɔmadali ma maa wɛrɛw ye ale bɛ min don a la a y'o fɔ Keba Jalo ye an ka jɛ ka o lamɛn. An y'a ye réseaux sociaux ni fɛnw kan. Tugura anw bɛ taa min ni ɲɔgɔn sugu belebele mɔgɔ ba joli kasara la denbayatigiw de don donc